Bamanyare cɛ ni muso denmisɛnnin mabakɔrɔba minnu bɛ ka radio joliba lamɛn nin waati na segukaw fɛ an b'aw fo ka waleɲuman dɔn min ye Bamako yan an bɛ ka laseli kɛ 105 n'a murumuru gansan ka radio joliba aw tulo bɛ ale de la an bɛ laseli la Bamako yan nɔ ACI 2000 ale kɔnɔna la Bamako sigida 4 nan min bɛ tali kɛ Binteli communication bolofara de an ye k'aw fo k'aw bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn Amadu Jalo ne bɛ kumaso kɔnɔ yan min bɛ tali kɛ Bubakar Traoré Grand B Katikaw ka B don ale de bolo bɛ nɛgɛ karafe la o ka di ye dɛ n'a cɛ o ka di ye kojugu ayiwa limanaw kunnafoni sɛbɛnw bɔra an bɛna lajɛ k'an da don olu de la laada don an fɛ yan nɔ don o don nɛgɛ kanɲɛ 9 o mana sanga 30 gosi ka ban an bɛ nin kɛnɛ in kan ka sɛbɛnw lakale aw ye aw bɛ se ka faamuya sɔrɔ jamana kunnafoni la cogo min na gafe caman bɔra an bɛna lajɛ ka minnu kɔnɔ kuma lakale aw ye ladira yɛrɛ kɔnɔna la o la an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn bi an b'a fɔ maaw ye k'u bisimila kunnafoniw kɛnɛ kan Joliba FM limanaw kunnafoni di sɛbɛn min bɛ yen ni an b'a daminɛ ni o ye o tɔgɔ ye ko l'indicateur de renouveau kuma fila bɛ a kɔnɔna la limanaw kuma ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ munumunu baarakɛlaw ka lafasali kuluba min bɛ bi ni ale de kɛlen don ka jamana sigi a sɛnɛkɛ kɔnɔna la limanaw ka sababu kɛ u ka baarabila yɛrɛ ye ni ye jateminɛ kɛ limanaw a jarala k'a fɔ ko Yakuba Katile a ye kunnafonidilaw kuma ɲɔgɔnya kunungo yɔrɔ u ka baarabila daminɛna ne o UNTM ka grève ye Yakuba Katile y'a jira k'a fɔ ko ni fɛn tɛ maa min bolo olu tɛ se ka grève in a jɔ ni fɛn ma sɔrɔ u bolo ni fɛn ma bila u tɛgɛ kɔnɔ limanaw kɛtɔ tɛ ka baara in n'o ye baara ye k'a ta n'o ye grève yɛrɛ ye k'a ban yɔrɔ tile 5 de bolodalen d'u fɛ dɔgɔkun kɔnɔna la k'a ta ntɛnɛn fo ka se jumadɔnyaw ma o la Yakuba Katile ale min ye UNTM Union nationale des travailleurs du Mali ale de y'a kotigi bi a y'a jira k'a fɔ ko tani ka segi yɛrɛ t'a la ni faamaw ma layidu ta olu ye layidu min ni o bɛ se ka wolo u ka laɲiniw sabatili la jamana fantan 4 bɛɛ lajɛlen baarakɛlaw ka hakɛw ko la limanaw k'olu kɛtɔ tɛ ka baarabila in k'a dabila kunungo ntɛnɛn limanaw yɔrɔ baarabila in UNTM mana dabɔ ka ban jamana fan bɛɛ lajɛlen de bɛ a ko sidɔn sabu UNTM ka tɔnden bɛ jamana fan bɛɛ lajɛlen fɛ cakɛda misɛnnin fara cakɛda kunbaba kan a jirala k'a fɔ UNTM ka baarabila in limanaw a kɔlɔlɔ yera fan bɛɛ lajɛlen la limanaw n'o bɛ senna jamana kɔnɔna la minnu ni kote tiɲɛ ka olu sigilen to olu caman de wulila limanaw a kɛra Mali kɔnɔ ye o a kɛra Mali kɔ kan ye sabu ni jateminɛ kɛ diɲɛma fana sigilen do ka Mali la bi caman bɛ o fana bɛ mago ɲɛ la an ka jamana in kɔnɔ i n'a fɔ MINUSMA n'a ka jamaw CEDEAO n'a ɲɔgɔnna ninnu kunungo k'u bɛɛ lajɛlen wulikajɔ kɛ ka Yakuba Katile sɛgɛrɛ limanaw ka deli yɛrɛ jamana yɛrɛ bɛ lahala min na ani an bɛ waati min na ko sisan gouvernement tɛ yen u k'a lajɛ u ka grève in baarabila in ka a sonsoro fɔlɔ yanni gouvernement bɛ se ka bila cogo min na min ye MINUSMA olu ka nɔnabila ka taa se CEDEAO olu ka nɔnabila Docteur Boli ale n'a ɲɔgɔnna caman olu kunungo u taara u kumana Yakuba Katile fɛ kosɛbɛ k'a jira k'a fɔ ko a kɛra kamanaganko ye sabu bi jamana yɛrɛ bɛ lahala min na lakanako b'a la fɛn caman bɛ bi UNTM ka baarabila in limanaw a kɔlɔlɔ bɛ se o sira ninnu ma ni ye jateminɛ kɛ jɛkulu filanan minnu bɛ yen i n'a fɔ min bɛ tali kɛ an ka diinɛ tigilamaw au conseil islamique église catholique église protestante ni ye jateminɛ kɛ an ka kotigi minnu bɛ Bamako yan nɔ olu caman wulila ka se secrétaire général ma n'o ye Yakuba Katile limanaw ko a k'a lajɛ u ni faamaw ka bɛnko la walasa baarabila in a bɛ se ka sonsoro cogo min na yanni gouvernement yɛrɛ ka sigi nka limanaw Yakuba Katile ka jaabi kɛra mun ye a ko baarabila in tiɲɛ do dɛ olu u yɛrɛ b'a gɛlɛya don a bɛ gɛlɛya lase jamana ma nka n'u bɛ kuma olu UNTM fɛ u ka taa kuma jamana faamaw fana fɛ olu minnu ni u kɛmɛ ka olu ka laɲiniw ye k'u ɲɛ tugu a kan sabu u ye lasɔmini kɛ a mɛnna n'i y'a ye a sera nin hakɛ la olu yɛrɛ ka laɲini tɛ nka faamaw de ye olu ka kumaw kɛ i b'a fɔ ko nafa t'a la bi an b'o de lahalaya la Yakuba Katile ko ni fɛn tɛ maa min bolo e tɛ se k'i sigi ka jamana lajɛ fo jamana faamaw k'a dɔn k'a fɔ olu bɛ laɲini min na u ka hakɛw don hakɛ ninnu kan ka di u ma grève in kɔni ko limanaw a tɛna bɔ a dɔ kɔrɔ a bɛ to senna o de ye kuma yɛrɛ koloma yɔrɔ ye ale indicateur kelen in kɔnɔ
limana uni jateminɛ kɛ ni UNTM b'a ka grève la a jirala k'a fɔ ko min y'an ka magistrat ye magistrat u ye kunnafoni kɛnɛ dɔ sigi kunungo ni o y'u ka lafasali kuluba fila ye fanga bɛ minnu na kosɛbɛ Sam ani Silima olu fana ye kunnafonidilaw wele ka ɲɛfɔli kɛ k'a jira k'a fɔ ko n'i y'a ye UNTM maaw bɛ baara bila la bi limana ko u dɔw yɛrɛ bɛ yen u ka bolofɛn dɔw minɛnen don pôle économique et financier cɛbaw fɛ sabu ko u yɛrɛ u tɛgɛ tara k'a fɔ ko jamana u tɛgɛ tara jamana nafolo la limana ko ni u bɛ kɛlɛ in dɔ kun ye nin fana ye sabu u ka maa dɔw bɛ yen u ka tɔnden dɔw bɛ yen olu bolofɛnw minɛnen don sabu k'u tɛgɛ yira yuruguyurugu la o laɲini kɛra o tile maaw de fɛ n'i ye jateminɛ kɛ magistrat minnu ye ni u bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ syndicat autonome de la magistrature SAM ani syndicat libre de la magistrature Silima kunungo u ye kunnafonidilaw wele limanaw ka ɲɛfɔli caman yɛrɛ kɛ a senfɛ yɔrɔ kunnafonidi kɛnɛ in sigi kunba yɛrɛ de kun ye maaw bɛ ka an ka kiiri tigilamaw jalaki kosɛbɛ ni i da wara kuma 2 ni 3 kiiri tigilamaw bɛ i wele ko i ye olu buruja ko min ma ko outrage à magistrat kunungo u ye nin ɲɛfɔli kɛ kunnafonidilaw ye outrage à magistrat sariya yɛrɛ bɛ mun fɔ a la ani liberté d'expression n'o ye maaw ka kanabila ye jamana kɔnɔ nka a bɛ kuma min ma nin diya i b'a fɔ nka a ka kɛ ni sariya ye a ka kɛ ni bonya ye sariya de fana ye o ɲini syndicat n'o ye Sam ni Silima ye u ye kunnafonidilaw wele ko ninnu k'olu ɲɛbɔ ɲɔgɔn k'o ɲɛfɔ walasa faamuya bɛ se ka sɔrɔ a la cogo min na o de senfɛ limana u ma tɔto kɛrɛnkɛrɛnnenya la UNTM tɔndenw minnu bɛ grève ko la bi sabu u y'a jira k'a fɔ ko waati dɔ la UNTM ka grève min n'a bɛ senna nin ye k'u ye jalaki ta ka ɲɛsin olu kiiri tigilamaw ma k'a fɔ ko sariya dɔ bɛ yen sariya min ni o bɛ tali kɛ maaw ka t'u bolofɛnw fɛn fɛn b'i bolo i ka taa a ɲɛfɔ o tile maaw ye wa ko o tile yɛrɛ baarakɛla dɔw bɛ yen sariya in tɛ boli olu kan Sam ni Silima ko o kuma in tɛ tiɲɛ ye sabu sariya min tara jamana fɛ ko maa si tɛ min bɛ sariya sanfɛ sariya in tara olu magistrat olu sen b'a la wa a bɛ boli olu fana kan k'a fɔ de ko UNTM bɛ o kuma fɔ ko kiiri tigilamaw sariya in tɛ boli olu kan wa k'a tɛ boli député dɔw ani ministres fana kan ko o kuma in tɛ tiɲɛ ye sariya fɛn fɛn tara jamana kɔnɔ jamanaden si tɛ i ka jɔyɔrɔ kama ko e bɛ a sariya sanfɛ olu kiiri tigilamaw sariya in bɛ boli olu kan wa olu yɛrɛ ka bolofɛnw a bɛ taa ɲɛfɔ sariya tigilamaw ye nka limanaw ni o bɛ senna UNTM kɔni ye olu jalaki u ka baarabila in kɔnɔna la kiiri tigilamaw n'o ye Sam ni Silima n'u ka lafasali kulu u y'a jira k'a fɔ UNTM ye nin kuma min fɔ nin ye u kɔni u ye u da de lama n'o tɛ u bɛ k'u ka hakɛw de ɲini u yɛrɛ dama ka hakɛ n'o ye pôle économique et financier sariyaso min bɛ yen ni ale de sigi bɛ limanaw ni tɛgɛ yera ŋanamu na jamana nafolo la e bɛ wele ka i ɲininka a bɛ n'a fɔ ko UNTM yɛrɛ maa dɔw bɛ yen tɔnden dɔw bɛ yen u ka bolofɛnw bɛ o lahalaya kɔnɔna la u bɛ ka wuli ka olu ka hakɛw de lafasa n'o tɛ baarabila in limanaw n'i y'a sen ka taa lajɛ ko yɛrɛ ko y'a rɔ dɛ ne ka kuma tɛ dɛ an ye nin bɔ indicateur du renouveau kɔnɔ sɔgɔmada in na aw bonya bɛ kunnafoni la. Joliba FM. kunnafoni di sɛbɛn min bɛ yen ni o ye le soir de Bamako ye ale y'a jira k'a fɔ ko kitakaw fɛ yen limanaw kitakaw sɛbɛkɔrɔ diminen don kunungo u ye tile kelen di u ka procureur ma ko a ka dugu bila ka sababu kɛ mun ye ko u ka duguden dɔ ni o ye sifinaka ye limanaw ni boucher don sogofeerela don a na kɛ ale minɛna ka don kaso la fo saya yɛrɛ sera ma ka to kaso la yen kunungo ntɛnɛn a bɛnna mɛ kalo tile 17 ma a jirala k'a fɔ wulikajɔ dɔw kɛra kitakaw fɛ wulikajɔ min ni limanaw a kɛra dimi yɛrɛ bolo ma sabu u ka ɲɛfɔliw la a jirala k'a fɔ an ye min fɔ sisan n'o ye u ka sifinaka ye min na a minɛna k'a bila kaso la k'a sababu kɛ ko a ye saga suyɛnen san k'o feere yɔrɔ tɛgɛ kɛra la o la a minɛna ka don kaso la a fatura ka to kaso la yen nɔ walasa a jirala k'a fɔ kunungo wulikajɔkɛlaw u ye préfecture min filɛ Kita mara la u taara ka taa ɲɛfɔli kɛ k'a ɲini préfet yɛrɛ fɛ ko olu min ye olu fɛla ye o de ye k'a fɔ u bɛ tile kelen dɔrɔn di
kita ale procureur ma limana ko aka dugu bila pew sabu ko ni y'a ye ko olu tɔɲa minɛna ka don kaso la fo saya sira ma ko procureur de nɔ don o la sa a kɛra jamako yɛrɛ sabu u ye wulikajɔw kɛ limanaw ka préfecture fa tew préfecture min yɛrɛ filɛ kita dugu camancɛ la limanaw taamakɛla ninnu caman y'a jira k'a fɔ su in yɛrɛ maa min fatura nin ye ko u tɛna a su don fiyewu f'u ka sɛgɛsɛgɛli kɛ n'u ko min ma nazarakan na ko autopsie k'a dɔn a sara cogo di mun y'a sɔrɔ a ka saya sababu ye mun ye limanaw o fana senfɛ u ye tile kelen di wa u ko olu mago tɛna ye maa wɛrɛ la min bɛna taa hali delili kɛ k'a fɔ u bɛna basigi don nin ko in na fo tiɲɛ de ka ye a ko la limanaw taamakɛla ninnu caman y'a jira k'a fɔ n'a ma ɲɛ ko olu tɔɲa in a sara kaso la tan fo a ɲɛ de ka ɲini tiɲɛ ka da a ko la limanaw a bɛ maa hakili jigin mun na fasiri sɛbɛn ka fɔ la o ye k'a fɔ don tɛmɛnenw na ni kita dugu kelen limanaw filɛ ni galama mana ci ɲɔgɔn na kitakaw bɛ wuli k'u ka nisɔngoya yira k'a bɛ san damadɔ bɔ sisan ni kita kelen kɔnɔna la ye ka wulikajɔ kɛra ka ɲɛsin lakanabaa dɔw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la komisariya min bɛ a dugu kɔnɔna la ye wulikajɔkɛlaw taara a komisariya jeni ka a da kolonci ka filekolon ci o fana senfɛ min ye wulikajɔkɛlaw ye u ye komisariya mina bɛɛ lajɛlen tiɲɛ o de la limanaw ni jateminɛ kɛ ka kita yɛrɛ dugu a bɛna fɔ dugu dɔ min ni muruti fari da ka di ye kosɛbɛ kuma bɛɛ wulikajɔ ni mana kɛ dɔrɔn i b'a sɔrɔ kitakaw bɛ wuli k'u ka nisɔngoya yira wa a ko yɛrɛ tɛ kɛ fiyewu fo tiɲɛni ka bɔ a ko la limanaw a sera maa de b'i yɛrɛ ɲininka n'a sɔrɔla kitakaw ka nin wulikajɔ ninnu ka muruti fari da kuma bɛɛ ka wulikajɔ kɛ ka ɲɛsin faamaw ma ni a ko bɛnta don faamaw dun kan ka wuli k'u sen don a ko in na walasa faamuya bɛ se ka sɔrɔ a ko la cogo min na limanaw kunnafoni filɛ nin ye an ye nin bɔ soir de bamako kɔnɔ aw bonya bi kunnafoni na ale soir de bamako kelen na a jiralen bɛ k'a fɔ limanaw nin waati na ko diɲɛ silamɛw limanaw u dadennen don k'u daden mun na k'a sababu kɛ ko fagali min bɛ sen na kɛrɛnkɛrɛnnenya la Gaza limanaw i mana silamɛ kɔnɔ fara silamɛ de bɛ bɔ a kɔnɔna la silamɛ bɛɛ ye kelen ye a bɛɛ bɛ fani ba la ni gɛlɛya ye min sɔrɔ hali n'a tɛ dugukolo kelen sanfɛ a ka kan aw ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin ɲɔgɔn ma o kɛra dɛmɛ ye kuma la o kɛra waleya ye o kɛra fɛn o fɛn ye limanaw silamɛw yɛrɛ dama kan ka ɲɔgɔn dɛmɛ dugukolo sanfɛ n'i ye jateminɛ kɛ nin waati laban ninnu na a bɛ tile damadɔ bɔ sisan Israel jamana ale ni Palestine jamana karilen don ɲɔgɔn na limanaw nin jamana fila in yɔrɔ a bɛ waati jan bɔ bɛn t'u ni ɲɔgɔn cɛ n'i ye jateminɛ kɛ muguciw su ani tile min ne marifa minnu bɛ yen ni marifa kologirinw don marimafɛn kologirinw F-16 ni hélicoptères ni drones a bɛɛ lajɛlen bɛ mugu fili la limanaw ka ɲɛsin Palestine ale dugukolo ma yɔrɔ min bɛ yen n'o ye Damas ale da ye yɔrɔ min bɛ ni misiri bɛ u k'a ma ko Al-Aqsa kabi sunkalo yɛrɛ bɛ sen na kabi sunkalo daminɛ waati a jirala k'a fɔ ko maaw balilen don ka taa o misiri in na Israel ale ɲɛmaw olu ye nin ko in boloda ka se ka min ye nigɛlɛya yɛrɛ ye k'o ta ka ɲɛsin Palestinikaw ma limanaw ni dun ye jateminɛ kɛ a bɛɛ ye ala ka diinɛ silamɛ diinɛ maaw ye o la sa collectif min filɛ nin ye Mali kɔnɔ yan collectif des associations musulmanes du Mali silamɛw bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ tɔn min kɔnɔna la k'olu dabali banna nin waleya ninnu na kosɛbɛ dantɛmɛ walew don ani nigɛlɛya walew ka ɲɛsin Palestine ani Israel ɲɔgɔn cɛ a bɛ tile damadɔ bɔ Mali silamɛw kɔni ta kɛra la mun ye limanaw k'u ka nisɔngoya yira a ko siratigɛ la limanaw olu bɛ min ɲini sa diɲɛ kilatɔnba n'o Nations Unies ye u ka wulikajɔ kɛ ka ninnu fara ka bɔ ɲɔgɔn na ka jotigi kana jo jolakitigi kana jo nka bɛn bɛ se ka na ninnu ni ɲɔgɔn cɛ cogo min na Mali alisilamɛw ni o ye collectif des associations musulmanes du Mali olu bɛ o de laɲini la wa u ko k'u bɛ Mali gouvernement yɛrɛ fo kosɛbɛ sabu ni hakili b'a la juillet kalo tile 25 san 2014 a jirala k'a fɔ nin wulikajɔ kelen in kɛra min ye Gaza
waati mina Palestine u kɛra ɲɔgɔnna kɛra sababu maa caman de ni tora la Mali gouvernement ye tasibila ba kɛ ka ɲɛsin a waati a yɔrɔ kofɔlen ninnu ma maa minnu tora a la limanaw ni o bɛ senna hali sisan a yɛlɛla k'a fɔ collectif min ye nin ye u ko olu bɛ nin waleya ninnu kɔn kosɛbɛ sabu musow ni denmisɛnnin ciniw olu de ka hakɛw bɛ ka tereke u ni kɛnɛw bɛ ka karaba a yɔrɔ kofɔlen ninnu na Israel ale ni Palestine ni ɲɔgɔn cɛ wulikajɔ minnu bɛ ka kɛ ni maaw ni kɛnɛw bɛ ka karaba k'a sababu kɛ ko dɔ ka dugukolo dɔ tɛ fɛ ka se yen nɔ limanaw diɲɛ setigi jamana minnu bɛ yen ni démocratie bɛɛ fanga ɲɔɲɛnen do ye l'américain jamana b'o la nazaraw ka kulu Union européenne olu minnu ni olu de setigiw ye diɲɛ kɔnɔna la limanaw olu k'a lajɛ u k'u da don ko in na basigi bɛ se ka na cogo min na nka limanaw ninnu ta kɛn bɛ u sigin bɛ u dadinen don ka Israel ni Palestine lajɛ ɲɔgɔn na u bɛ ka ɲɔgɔn fa ala ye diɲɛ don o don da limanaw collectif des associations musulmanes du Mali olu ko n'i ye kojugu kɛtɔ ye limanaw n'i sigi ka kojugu kɛtɔ lajɛ e yɛrɛ bɛ n'a fɔ maa min bɛ ni ale sen bɛ a ko la o de la olu ko olu b'u kana bila ka wele bila diɲɛmaa ma diɲɛmaa min bɛ n'o bɛ se ko la u k'u da don nin ko in na limanaw bɛn bɛ se ka na nin yɔrɔ fila in sigida fila in ni ɲɔgɔn cɛ cogo min na maa min bolonɔ bila ale sɛbɛn in na o ye u ka ɲɛmaa yɛrɛ n'o ye Mohamed Kimbiri ye kunnafoni filɛ limanaw an y'a bɔ soir de Bamako kɔnɔ aw bonya b'a la kunnafoni di sɛbɛn min bɛ yen ni o ye Nouvelle Horizon ye ale kumana limanaw Nouvelle Horizon y'a jira k'a fɔ ko an ka jamana ɲɛmaa ni o ye bandaw ye bandaw ko a taara Faransi faba ni o ye Paris ye limanaw ko a bɛ nin waati in na taama in kun ye mun ye limanaw ko Faransi jamanakuntigi Emmanuel Macron ale ni farafina jamanakuntigi caman de bɛ yen minnu ni u bɛn'u sigi tabali kelen kan ka ɲɔgɔn ye senfɛ ko min ma ko sommet min n'a bɛna tali kɛ limanaw ni waati in na nafolo ko gɛlɛya min ni o bɛ farafin jamanaw kan o la cɛmancɛ fanga ɲɛmaa bandaw ale bɛ kɛnɛ kan yen nɔ walasa a fana sen ka don baara in na nka limanaw jamanaden caman bɛ yen minnu ni olu kun hakili la bandaw ale bɛ a ka ɲɔgɔn ye kɛ ni visio conférence n'o ye k'i to yan a ka ɲɔgɔn ye jabarani ka baara ninnu bɛɛ kɛ o senfɛ ka sababu kɛ ni waati in na gouvernement tɛ Mali la gouvernement tɛ fɔlɔ ni jamanakuntigi taara Faransi jamana ka jamanaden caman kun hakili la ko a n'a ta boloda o cogoya la nka limanaw a ma ko o cogoya la bandaw ale kɔni taara a bɛ Faransi jamana kan ni waati in na yɔrɔ Kuluba n'o ye jamana faama dagayɔrɔ yɛrɛ ye ale ye bataki kɛ a ko la ka taama in k'a ɲɛfɔ ko min bɛ tali kɛ farafina ale jamana ɲɛmɔgɔ a bɛ maa 18 ɲɔgɔnna bɔ minnu ni olu ni nazaraw u bɛna taa ɲɔgɔn ye a kunnafoniya dira kabi avril kalo tile 15 tɛmɛnen san 2020 ni ye jateminɛ kɛ limanaw taama in bɛ don hukumu kɔnɔ o de ye bana min na ale ye diɲɛ bɛɛ lajɛlen sigi a sɛnɛgɛ kɔnɔ covid-19 ka sɔrɔw k'olu nasi ka taa ni ka seginw nɔgɔya maaw ka bolo sɔrɔw ka caman bɔ o la se b'i ye o se t'i ye o coronavirus bana nana diɲɛ bɛɛ lajɛlen ka caman bɔ sɔrɔw la limanaw ko sigi bɛna don de hukumu kɔnɔ Emmanuel Macron ale ka weleda kan ka ɲɛsin farafin jamanaw ma u ka na se tɛ minnu ye ani juru yɛrɛ bɛ minnu ni nazara jamanaw cɛ u k'a lajɛ juru ninnu dɔ bɛ se ka bɔ a la walima jɛn bɛ se ka kɛ juru ninnu kɔ cogo min na Tijani Cham ani Ngozi Okonjo-Iweala Donald Kaberuka ani Trevor Manuel ni maaba 4 minnu ni limanaw olu ka laɲini kɔnɔna la farafina kela tɔnba o fana kɔnɔna la olu de y'a ɲini ko ka jamana minnu bɛ yen limanaw n'a kɛɲɛ to olu kɔnɔ ni juru bɛ tɛmɛ o ni diɲɛ setigi jamanaw cɛ a ka kɛ yɛrɛ diɲɛ kela tɔnba Organisation des Nations Unies ONU ale ka dɛmɛ fana kɔnɔna la limanaw ni bɛɛ tora i gɛnfɛn bolo dɔ ta bɛ taa ni ye ko waati dɔ la a laɲini kun kɛra coronavirus ko in lahalaya la ko juru bɛ jamana minnu na farafin jamanaw u bɛ tɔnɔ min sɔrɔ u ka juru dili kan ka di farafin jamanaw ma a tɔnɔ ninnu ka jɛn a kɔ hali ni juru bɛ sara nka tɔnɔ min bɛ k'a sanfɛ jɛn ka kɛ o kɔ o kuma fɔra a bɛ n'a fɔ o baara kelen sigi de bɛna kɛ o kunna
k'a lajɛ jɛn bɛ se ka kɛ juru ninnu yɛrɛ kɛ cogo min na sabu covid-19 limanaw a nana kɛ sababu ye bi jamana ninnu kɔnɔna la san 2020 tɛmɛnen ka bɛɛ lajɛlen ka sɔrɔ ka jigi hakɛ la hakɛ min ni o ye produit intérieur brut PIB ka jigi 100 kelen murumuru 9 o b'a jira k'a fɔ sɔrɔ caman de bɔra a la limanaw an b'o de lahalaya la bi Emmanuel Macron ale bɛna sigi in boloda sigi min ni a jarala k'a fɔ jamana caman bɛ yen i n'a fɔ farafinna yan nɔ minnu bɛ yen ni seko ni dɔnko baaraw bɛ ɲɛ olu fɛ yen yɔrɔ ni covid-19 kɛra ka ban tani ka segu bɛ nɔgɔya Angola b'o la Nigeria Congo n'a ɲɔgɔnna ninnu olu ka sɔrɔw jiginna kosɛbɛ fo ka taa se Comores Seychelles Gambie olu minnu fana bɛ yen ni limanaw tani ka segi tourisme baara bɛ olu fɛ yen kosɛbɛ a jarala k'a fɔ hali pétrole bɛ feere jamana minnu na olu fana ka pétrole sɔngɔ jiginna kosɛbɛ yɔrɔ Benin Côte d'Ivoire ni Kenya ninnu ni Senegal ninnu olu yɛrɛ y'a la misali kumabaw ye minnu ye jamanaw ye sebatu ye u ka sɔrɔ a jiginna kosɛbɛ limanaw mago kɛlen don mago bɛna jɔ nafolo min na dolari wari miliyari 290 san 2020 ka taa bila a san 2023 la FMI kan ka o de ɲini walasa FMI ka fɔ la o de kan ka bila farafin jamanaw ka bolo kan walasa an bɛ se ka bɔ gɛlɛya in kɔnɔna la cogo min na kuma in nin ye dɛ limanaw an ye nin bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ aw bonya b'a la. Joliba FM. An tora kunnafoniw lakalili la limanaw sɛbɛn bɛ ni o ye Les Echos welewele ye ale kumana a y'a jira k'a fɔ min bɛ tali yɛrɛ kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Jalo Aïda Kone ale ye bureau malien des droits d'auteur o ɲɛmaa don a ka fɔ la Les Echos maaw sera ma de limanaw ka ɲininka k'a fɔ droit d'auteur ni ye jateminɛ kɛ ale de ye cakɛda ye ni a sigilen don an ka seko ni dɔnko i kɛra sɛbɛnnikɛla ye i kɛra artiste ye Mali kɔnɔ i ka baara kɛlen a ka se ka nafa lase i ma ani i bɛ baara min kɛ maa wɛrɛ kana a nɔ bɔ k'a ta ka baara wɛrɛ kɛ n'a ye e ka se ka nafa wɛrɛ sɔrɔ o la k'a sɔrɔ a tigi yɛrɛ limanaw o sigin bɛ k'a lajɛ o de la directrice générale min filɛ nin ye madame Jalo Aïda Kone min ye Eko maaw ye olu wulila ka sɛgɛrɛ k'a ɲininka a ka hakilila la nin cakɛda in n'o ye bureau malien de droit d'auteur ye u k'a ma ko bunda a ka baara bɛ ɲɛsin mun ma ani a bɛ ka Mali seko n'a dɔn ko u ka hakɛw a bɛ ka lafasa cogo di limanaw a ka jaabiw la a k'olu yɛrɛ ka cakɛda in a sigilen don ka minnu bɛ sɛbɛnni kɛ minnu bɛ seko ni dɔnko baaraw kɛ limanaw ka hakɛw ka se ka a lafasa yɔrɔ maa min i bɛ baara min na a ka kan i ka nafa sɔrɔ a la i b'a sɔrɔ seko ni dɔnko kɛbagaw minnu bɛ yen ni u bɛ a baara la limanaw a ka kan u ka hakililaw ka lafasa u ka baara kelen olu fana ka lafasa a jarala k'a fɔ bunda sigilen don o de kama wa u yɛrɛ jamana de ye yamaruya di u ma u ka sigi sanga ani waati bɛɛ lajɛlen u bɛ baara minnu kɛ a nafa bɛ sɔrɔ cogo min na a kɛra maa kelen a kɛra tɔn caman ye min ye bureau malien des droits d'auteur ye a sigilen don o de kama k'u ka hakɛw k'a ɲini k'a fara ɲɔgɔn kan k'a di u ma o la bunda a ɲininkara a ɲɛma n'o ye Aïda Kone ko yalima cakɛda bɛ yen minnu ka baara bɛ tali kɛ ɲɔgɔn na Centre malien de promotion de la propriété industrielle n'u k'a ma ko CMAPI ale fana sigilen don limanaw ni i kɛra usine sigiba ye walima i kɛra maa ye min bɛ usine ko baara la ko olu bɛ se ka bɔ ɲɔgɔn na cogo di a ye laseli kɛ o la limanaw a y'a jira k'a fɔ maa maa bɛ yen k'i bɛ usine ko sigi la CMAPI maaw de bɛ olu lakana olu dun ta ye olu n'a fɔ CMAPI ta ye n'i ye i ka usine bila sen kan walima i ka tamasiyɛn n'o ye marque n'a ɲɔgɔnna ninnu ye i y'olu bila sen kan walima i ye tɔgɔ di i ka cakɛda ma ani i sigiyɔrɔ o bɛ se ka lakana cogo min na CMAPI sigilen don o de kama nka min ye bureau malien des droits d'auteur ye ale ta sigilen don kɛrɛnkɛrɛnnenya la maa minnu bɛ dɔnkilida la minnu bɛ bololabaara la minnu bɛ seko ni dɔnko la ka olu ka hakɛw ka o lafasa i kɛra dɔnkɛla ye i kɛra catiribɔla ye i kɛra dɔnkilidala ye i kɛra jatala ye i kɛra sinimabɔla ye a fɛn o fɛn limanaw bololabaarakɛla minnu bɛ fɛnw bamayɛlɛma o n'a ɲɔgɔnna caman Aïda Kone ko o de ye olu ka baara yɛrɛ u bɛ olu de ka hakɛw lafasa limanaw waati yɛrɛ kama ka kunnafoni surunya a ko gɛlɛya b'u ka bi gɛlɛya min ni o ye diɲɛ kunnafoni minɛn kura minnu ni olu nan bɛ kana fɛn bɛɛ lajɛlen
firikew bolo bi sabu i b'a sɔrɔ e b'i ka dɔnkili da walima i b'i ka bolola baara kɛ dɔ b'o ta ka taa n'o i ka nafa wɛrɛ b'o la k'a sɔrɔ e min yɛrɛ y'a dilan i kan ka nafa min sɔrɔ a la hakɛ de b'i bolo jamana ye sariya sigi diɲɛ k'i la tɔnba fana ye sariya sigi min ni o bɛɛ ninnu bɛɛ lajɛlen ka hakɛw lafasa nka i b'a sɔrɔ dɔ b'i sigi a ka jabarani ɲɛma k'o hakɛ ta ka nafa b'o la min tɛ a tigi maa min yɛrɛ y'a dilan jamanaw ECHO de ye nin sɛbɛn an bɛ kunnafoni bila nin kan yan ka aw bɛɛ lajɛlen fo k'a waleɲuman dɔn a ka lamɛnni ko ɲuman na Amadu Jalo ye kunnafoni lase aw ma Boubacar Traoré Garan bɛ ale bolo bɛ nɛgɛ karafe la ni Ala sɔnna an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ sini gafe kuraw bɛ bɔ an b'olu lakale aw ye ladira kɔnɔna la Ala ka tile hɛrɛ caya aw ni ce Radio Joliba ka kunnafoni gafew lamɛnli la